Ambalma actuel media filebagaw malikono malikoka o bismillah ako dogokun kibaru keneka ni bakurbawi san yelema nyanaje san o san 31 be nyenema Bamako wa ma chama de bilabe kadoi makono obena wala ni dogokun kibaru ina umudiara nale ORTM barakela ngana doye ale fatura dogokun daminela actuel media mo tumbe aka janaja kayrola ambena nyofoli kawye ni muso bainka ni dogokun kibarula actuel media jabarani flebakaw o bismillah aka dogokun kibaru keneka ina fo antunya fo chukamina anga bakuru bawla umujara ni ale animatrice bay ORTM na ale tanyana tarata do décembre kalo tile mugani woro temene hôpital du Mali la akumbe jamukan chamala nyenamaya ORTM jabarani ka ani arajo so chamala o kofe nyogolon bolan kundo wa matundo minye andame do bala kosebe ambesega mu famia umujara ka nyenamaya la Abdoulaye Maïga be ɲɛfɔli kan ye ina fɔ a bɛ fɔ togo min na ma i mana mɛn togo o togo don dɔ la a na fɔ k'a kun bi yan wa Umu Jarata kɛra o de y'an bolo muso fana bɛ muso la tellement ka di cɛ ye i b'i yafa ma de ne ba n tɛna se ka ja ye parce que tiɲɛ fɔla tɛ ja mɔgɔw ye Bamako kuma ma nɔgɔn jango Mali angana baga nyoma odiya kile kele swe Umu Jara tun ye yiri ye furu tun bɛ siri yiri min kɔrɔ yiri tun do furu ɲɔgɔnmaw balimamaw sinjimaw tun bɛ bɛn yiri min kɔrɔ Umu Jara tun ye yiri ye sigiɲɔgɔnmaw sinamusomaw tun bɛ bɛn yiri min kɔrɔ wa yiri tun do du bɛ jɔ yirisuma min kɔrɔ Ala ka hinɛ la ka da yɔrɔ su bɛɛ dugawu kɛ bɛɛ ka yafa ma Umu Jara ne baara kɛ n kelen ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fonɛnɛ o fonɛnɛ ne ba ka nɛnɛfili jɔlen do a ka mulitulu jɔlen do a ka 1000 jɔlen do a ko bɛn ka musokɔrɔba tomoro ne de ba do wari min filɛ ɲa ɲina kama taa d'a ma Ala kama furu ni bonya de ka kansa valeur fosi tɛ furu la ka ɲɔgɔn bonya kɔ dɔ bi kasi la k'ale m'a sɔrɔ n'i y'a bɛɛ ɲɛfɔ ye dɔrɔn o tɛ furu bilen kusayɔnɔ minnu kɛ baara ɲɔgɔnya la sigiɲɔgɔnya la teriya la Umu Jara tun ye yele ye maaw ka da la wa don kelen a m'a laɲini a ka jamukan na 20/20 ka don maaw gasi la an k'an tinti musow kan muso de bɛ du jɔ muso de bɛ sigida dilan muso de bɛ cɛ kɛ mɔgɔ ye muso de bɛ valeur don diɲɛ fɛn bɛɛ la ali miliyari man ca muso ma ne ko a k'a dabila dɔrɔn Ala k'an ni sababu hali sa toujours ne bɛ yafa ɲini aw fɛ fo n ka faamuya n b'o de ɲini n'o tɛ dusukasi min b'aw la ne b'a dɔn Umu Jarata tɛ se ka fɔ ka ban saya tɛ laban ale la a tɛ fɔra la wa a bɛɛ sigilen bɛ ka di o de kama ko fɛn b'an senkɔrɔ an ɲɛ tɛ fɛn min na Umu Jara y'a ta dɔn dɛ an muɲuna ka sabali bana in lajara bi Umu Jara a ye diɲɛ balo a y'a kɛ diɲɛ ye a dusu fagalen don fɛn bɛɛ bɛ bɛn a ma baara ɲɔgɔnya la a ka ca san 30 ni kɔ ye ne ni mun bɛ jɛ la ne n'a ma deli k'an ko fɔ ni fɛn fɛn bɛ k'a dɔgɔnin de ye ne a ko k'a ni finma ye min fɔ k'a bɛ bɛn n'i ye jɛ mɛnɛ dɔ de ye walayi fo ka taa saya sinima bɛ nimisa k'a da kɛwale kan k'a da ka filani teriya kan k'a da baara ɲɔgɔnya kan diɲɛ in kɔnɔ fo kiyama ne yafara Umu ma baara ɲɔgɔnya kɔnɔ Umu kɛra anw ye a kɛra an ye a kɛra k'a fɔ a ye nin bɛɛ a b'an bilasira baara yɛrɛ taabolo kɔnɔ Umu nana a ma mɛn ne nana donc a ye sira caman don an kɔrɔ arajo baara taabolo kɔnɔ muso yɛrɛ hukumu kɔnɔ a y'o taabolo yira an na ɲuman baara ɲɔgɔnya kɔnɔna la n'an ko bɛɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ Umu Jara kan an bɛ sɔrɔ a tile damadɔ kɛ yan dɛ a yɛrɛ bi don ɲɛsigi a kuma o kuma a ko ale bɛ siran fɛn min ye o ye saya de ye n'i sara i ka sa don kɛnɛ kan zamɛw a jiw a nɔnɔw maaw b'a min k'u fa ka nisɔndiya ka su dalen to
bi ay Umu Jara ka zamɛ don a siranna fɛn min ye an y'o jisuma min k'o nɔnɔ min Umu Jara filɛ an bɛna taa da ka bɔ bi Umu Jara soma yɛlɛmala nga hali bi a b'an cɛla ka duw jɔ ka furuw siri ka sinjiw tugu ani ka bɛnw lanati duw kɔnɔ Ala ka badabada dali nɔgɔya ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen dante umuna wa ni ye farama ba ni bɛɛ fɛ fɛn bɛ nin kelen filɛ fɛn bɛ nin filɛ bɛɛ ka yafa umuma ni Ala n'an ka kira kisi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam An bɛ wagati min na iko sisan finikalalaw ka baara bɛ ka gɛlɛya u bolo Bamako ka sababuya kɛ kurantigɛ banbali ye ni kurantigɛ bɛ fiɲɛ caman de bila barada caman na minnu ɲɔnen do kuran na ni finikalalaw bɛ olu cɛla kalo caman kɔfɛ ni kurantigɛ dekun in na finikalalaw ka laɲini ye jumɛn ye an ka jɛ ka Aisha Kida ka sɔrɔlaw lajɛ. An bɛ don min na iko bi kurantigɛ banbali bɛ jamana fan bɛɛ la Bamako a bɛ cakɛda caman degun kɛrɛnkɛrɛnnenya la finikalalaw sabula olu tɛ se ka u ka baara kɛ a kɛcogo la kurantigɛ in a bɛ ka degunba de las'a ma an ye bolila baarakɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ tayɛriw ka se fo an balima suderiw ma kurantigɛ bɛ ka degunba de las'a ma n'a fɔra an bɛ bɔ so depuis sɔgɔma fo ka n'a fɔ wula fɛ an bɛ n'a baarayɔrɔ la cogo min an bɛ taa ten client ka filenw deselen do ka kara ka sababu kɛ courant tɛ yen machine min bɛ n bolo a tɛ se ka baara wɛrɛ kɛ courant a bɛ brancher courant dɔrɔn de la journée kɔnɔ an bɛ se ka tile courant sɔrɔ a tɛ tɛmɛ 3 heures de temps kan tuma dɔw la yɛrɛ a tɛ na yɛrɛ i m'a ye an bɛ na cogo min an bɛ taa ten denbaya bɛ balo cogo di. Ni kurantigɛ banbali in tɛ ka finikalalaw dɔrɔn degun a degun bɛ ka se yɔrɔtigiw yɛrɛ fɛnɛ ma. Kurantigɛ bɛ k'an ka baara jɔ yɛrɛ de parce que n tɛ se k'a fɔ k'a y'a sumaya n'i ko k'a y'a sumaya o kɔrɔ k'i bɛ ka se ka dɔɔni kɛ mais a kɛlen don k'a jɔ yɛrɛ parce que hali ni machine manuelle b'i bolo ni ampoule t'i bolo ka baara kɛ lumière la courant tigɛlen don a kɛlen don k'an ka marché jɔ yɛrɛ de quoi bon an ye musow ye cɛ minnu dahirimɛ bɛnnen don u ka denbaya balo bɛnnen don tailleur ma olu b'a kɛ cogo di kurantigɛ kɔlɔlɔ bonyara an ma trop quoi a bonyara an ma trop. Pour le moment kurantigɛ bɛ ka kɔlɔlɔ caman lase an ma maintenant an bɛ se ka tile 2 yɛrɛ kɛ an tɛ baara kɛ donc ce qui fait que hali ni commande dɔw nana an tɛ se ka commande si ta en compte donc kurantigɛ vraiment an tɛ se k'a fɔ se tɛ bɛɛ ka groupe ta surtout que an ka entreprise fitinin de an b'a essayer ka taa dɔɔni de mais n'a fɔra ko kuma bɛɛ 2 jours bɛ kɛ an tɛ baara kɛ an ka revenu bɛ kɛ mun ye mois la donc c'est pas facile. Yɔrɔtigiw ni finikalalaw kɔfɛ ni waleya bɛ ka clients fɛnɛ degun. Tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ don min na ko bi kurantigɛ bɛ ka kɔlɔlɔba lase anw ma quoi parce que ne yɛrɛ filɛ atelier de kɔnɔ ne kun nana n ka fini ne nɔfɛ i m'a ye ça fait plus de 1 mois maintenant ne ka fini bɛ tailleur kɛ bolo n na ko ta a b'a fɔ ko courant tɛ n na ko ta a b'a fɔ courant tɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne décidé le bi ka n ka fini minɛ ka taa mais ne yɛrɛ bɛ k'a lajɛ fini minɛ t'a solution ye quoi. Yasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni kurantigɛ banbali in na finikalalaw bɛ welewele dabila jamana ɲɛmaaw ma. Courant ko in u b'a essayer k'u ko fili an na dɔɔni i m'a ye parce que an ka baara bɛnnen don a ma baara wɛrɛ t'an na n'o tɛ sinon don o don i bɛ na baarayɔrɔ la i tɛ dɛsɛlen don ka baara kɛ i bɛ segin so ten a laban na kɔni i bɛ taa mɔgɔ dɔ ta dɛ k'a essayer k'i ka famille balo dɛ donc faamaw k'u ko fili an na hali bi u k'a lajɛ dɔɔni u ka courant d'a ma. N'u bɛ se k'an dɛmɛ n'u bɛ se k'a lajɛ ka ko solutionner cogo min na ni hali ni kurantigɛ hali n'a ma se ka dabila dɔ ka bɔ a la kɔni a bɛ diya n ye yɛrɛ parce que kurantigɛ a bɛ i n'a fɔ a ko bɛ ka kɛ perte baden ye wa mɔgɔ ma donc n'a sera ka hali n'a ma dabila yɔrɔnin kelen ni dɔ sera ka bɔ a la o bɛ fisaya kosɛbɛ. Ni kurantigɛ banbali kɛn bɛ fɛn ye min tɛ mɔgɔ si to Bamako a bɛ cakɛda bɛɛ degun nka finikalalaw de ta degun ka bon o hokumu kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw kan ka fɛɛrɛ tigɛ yasa ka dan sigi ni kurantigɛ banbali in la. Bi ye 31 ye san yɛlɛma don wa labɛn caman de sabatira Bamako dugu kɔnɔna la ɲina ɲɛnajɛ ni san tɔw ta ma kɛ kelen ye sɛfeerelaw ani feerekɛla yɔrɔw y'u jɔrɔnanko yira nin ko in na walasa ka faamuyali sɔrɔ nin na an ka jɛ ka Nana Kadidia Kone ka sɔrɔlenw lajɛ.
Bon, ni femme fait qu'à gueuler, ça c'est la conjoncture. Au thème Mali de Roya, oui, femme bête, femme fait qu'à gueuler. Sayelema ɲɛnajɛ ni dɔw ko ma ko 31 décembre walima ko 31 ni o la maa caman b'i yɛrɛ ye a kɔnɔ walima a labɛn tɛ taa minnu kɔ i n'a fɔ sɛ feerelaw pétarni feerelaw mèche chapeau feerelaw ani n'an kunkanfɛn feerebagaw o n'a ɲɔgɔnna caman san tɔw la ɲɛnajɛ kun bɛ kɛ cogoya min na ɲina badenba de bɔr'o la ala ka dan suguba kɔnɔnaw kun bɛ kɛ cogo min na seli ɲɛkɔrɔlaw la ɲina an y'a ye k'a fɔ k'a ma kɛ o kɛcogo la. Bon ɲina marché bon an bɛ dugawu kɛ an bɛ ala tanu yɛrɛ de sinon ɲina marché ba tɛ yen nɔ dɛ a ti san tɔw ta bɔ kosɛbɛ quoi o faralen don gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ parce que hali san tɔw la jeunesse b'a manifester cogo min na ɲina an tɛ k'o ye quoi sɛ ya bon prix bɛɛ bɛ sɛ la k'a daminɛ 500 600 700 800 fo 1000 a bɛ dépend a bonya de la bon denmisɛnninw de ka ca la kosɛbɛ mɔgɔkɔrɔba kelen-kelenw b'a la ni sugu jara bon a bɛ dépend don dɔw a bɛ se ka kɛ 60 80 fo 100 ɲɔgɔn na awɔ bon farafinsɛ de sugantilen don kosɛbɛ mais bon sɛ an b'o don a kɔrɔ dɔɔni a fana bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ awɔ. Madame Kamara ni ale ye sannikɛla ye b'a yira k'a fɔ ko sɛ sɔngɔ yɛlɛni k'o da ma bɔ feerekɛlaw dɔrɔn na. O nana sɛ de san mais sɛ da ka gɛlɛn an bɛ ka sɛ dɔw san 800 dɔw 900 dɔw 990 hali bi u k'a lajɛ u ka jigi bɛɛ ka se ka sɛ san o de ka ɲi. 31 na bɛɛ mago bɛ sɛ la a ɲinan 31 ni san tɔw ta tɛ kelen parce que ɲinan ani gɛlɛya bɛnna gɛlɛya bɛ fɛn bɛɛ kan donc sɛtigi an tɛ se k'u accuser parce que o fana b'a sɔrɔ gɛlɛya de la mais hali bi u ka jigi. Hali sɛfagalaw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko ɲinan ni san tɔw tɛ kelen ye. Bon ɲinɛ marché a tɛ san tɔw ta bɔ kosɛbɛ quoi a ka suma dɔɔni quoi parce que nin waati in na marché ba tɛ yen quoi san tɔw ni heure comme ça b'a sɔrɔ commandes kɛla an bolo restaurant na dɔw bɛ se ka sɛ 200 sɛ 300 sɛ 400 ta fo sɛ 500 u b'a fɔ k'a garder yanni 31 cɛ quoi bon ɲinɛ courant tigɛ ninnu na quoi bon marché sumayala quoi bon o y'an ka dɔ b'an ka marché la quoi o y'an ka marché fanga dɔgɔya yɛrɛ. Aminata Kulibali ni ale ye nafɛn feerela ye légume kɔrɔ bɛ danfara dɔ yira an na ɲina ni san tɛmɛnenw cɛ. A ɲinɛ 31 kɔni baara b'a la dɛ basa fɛn bɛɛ ka gɛlɛn pɔfɔrɔn bɔra yɛrɛ 4000 kɔ salati planzi kelen 250 salati dun san tɔw la funɛ na an bɛ salati planzi kun sa 60 a cayalen dɔrɔmɛ 100 yɔrɔ bɛɛ bɛ gɛlɛya de ko fɔ an kɔni bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn tɛ gɛlɛya bɛɛ dɛ ne b'a fɔ danfara min b'u cɛ a bɛ janya kojugu basa san tɔw 31 na n bɛ légume kɔrɔ a bɛ tile 2 bɔ dɛ 31 yɛrɛ dɔgɔkun bɛ daminɛ an bɛ jako daminɛ an kun bɛ dɔgɔkun kelen bɛ kɛ feere la nka nouvelle feere yɛrɛ a y'anw binna an ma dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ i y'a ye gɛlɛya yɛrɛ de bɛ an bɛ dugawu de kɛ Mali ye n tɛ a ma nɔgɔ dɛ. ɲina chapeau feerelaw de sugandilen don ka tɛmɛ kungilannaw kan. a bɛ daminɛ 1000 ni 500 de la ka yɛlɛ bon sisan yɛrɛ kungilan yɛrɛ tɛ yen sisan bɛɛ bɛ perigi de san parce que i bɛ morali fɛn fɛn ɲini i b'a k'i kunna bɛɛ perigi bɛ yen nɔ i ma ye mɔrɔmɔrɔ sirilenw bɛ yen arasitaw bɛ yen nɔ a bɛɛ bɛ yen nɔ natimisɛnninw bɛ yen nɔ boloɲɛ bɛ yen nɔ a bɛɛ b'an bara sisan nɔ awɔ alhamdulilayi an chapeau feerela an b'ala tanu dɔɔni marché bɛ yen dɔɔni a ka fisa dɔɔni yɛrɛ de Noël marché alhamdulilayi 31 fɛnɛ dɔɔni awɔ bon chapeau ko la bogotigini ko dala sisan muso furulenw b'a la bogotigininw b'a la hali mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u bɛna jalasi la denba kun chapeau u bɛna san ka don u kɔnɔ bon alhamdulilayi ne ye garizɛgɛ sɔrɔ. Pétarni feerelaw ka fɔ la mɔgɔw bɛ ka siran ka n'a san. Pétarni ko bɛ ka marché dɔɔni dɔw bɛ ka siran ka san wa dɔw fana bɛ ka san siran ko tɛ o ɲɔgɔn ɲɛnajɛ ko dɔrɔn de don san bɛɛ pétarni de fɔ ɲinɛ u kana mɔgɔ bali k'u tɛ pétarni fɔ nisɔndiya ko dɔrɔn de don gɛlɛya ma o ye sugu siran an bɛ sugu tɛ yen nɔ quoi o tɛ ka sɔ sugu tɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ ka siran ka n'a ta ɲinɛ 31 ko kɔni an kɔni bɛ sɔrɔ si fanga la a ma nɔgɔn dɔɔni dɛ an kɔni t'a laban nɔfɛ mais ala ka nɔgɔya ni kɔni. Ka kɛ ni jamana yɛrɛ taabolo ye ɲina 31 labɛnw ma kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen nka maa minnu bɛ k'u ja kosɛbɛ ɲina o de mèche chapeau feerelaw ale ni salontigiw sabula olu sugandilen don ka tɛmɛ bɛɛ kan ni 31 n'ale bɛ laɲɛnamaya Bamakokaw fɛ i n'a fɔ kɔrɔlen ɲina o ma kɛ a kɛcogo la wa o bɛ dɔn dugu kɛcogoya yɛrɛ fɛ. Walasa ka tobili kɛ an fɛ yan a tɛ taga nafɛn dɔw kɔ
nga ni wagati na nafɛnw sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ an ka sugu kɔnɔnaw la o kɛlen don gɛlɛyaba ye muso tobilikɛlaw ma walasa ka faamuyali caman sɔrɔ ni nafɛnw kan Fatumata Kanute wulila ka don sugu kɔnɔnaw la an ka jɛ k'a ka sɔrɔlenw lajɛ. Ame domina iko bi nafɛnw sɔngɔ yɛlɛni o kɛra jɔrɔnakoba ye min bɛ ka tobilikɛlaw degun n'u bɛ kule la ni sugu gɛlɛya ye. Feerekɛla dɔw ka fɔ la nafɛn sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ ka taa fɛ. N'anw bɛ kuma légume gɛlɛya la a tɛ fɔ ka ban. Légume gɛlɛya la fo ka taa fɔ k'a tobi. Tellement légume gɛlɛya la an tɛ ka feere ɲɛnama yɛrɛ kɛ nin wagati in na. A gɛlɛyalen don an b'a ta dɔɔni dɔɔni de. Foronto mana ni ɲɛ kelen u b'o feere o nala 1000. An b'a ta mena feere. Ali kɛmɛ tɔni t'a sɔrɔ a la tenu dɔgɔninw ne o an bɛɛ balo de bɛ légume na an ka fɛn bɛɛ de bɛ légume na parce que fɔlɔ an bɛ subɔrɔ ninnu ta 400 500 mais sisan subɔrɔ ye 2000 ni kɔ 3000 an ka légume ka gɛlɛ yɛrɛ de sisan tomati segi ye 8000 dɔw ka fɔ la 100 fɛ walima 200 fɛ o tɛ ka mago ɲa ka d'a kan nafɛnw bɛɛ sɔngɔ yɛlɛnen don. Gɛlɛya bɛ fɛn o fɛn ye 10 ye o bɛ kɛra 20 ye sisan 100 fɛn tɛ fɛn ɲa 200 fɛn tɛ fɛn ɲa. min bɛ ka na n'o ye yan gɛlɛya de bɛ ka na n'o ye dɛ parce que sisan hali an ka carotte yɛrɛ an bɛ feere kɛ Maroc carotte de kan carotte dun i b'a ta da min na dɔrɔmɛ 20 de ye tɔnɔ ye nafa foyi de tɛ sisan minɛn na an kɔni bɛ débrouiller ni dɔ sera ka bɔ minɛn na o bɛ diya an ye. Ni ye waleya ye min bɛ ka sannikɛlaw ni feerekɛlaw bɛɛ degun. Asa musow sɛgɛnnen n'o feerekɛlaw yɛrɛ sɛgɛnnen no wari tɛ mɔgɔ kun nasɔngɔ tɛ ka bɔli kɛ vraiment a ma nɔgɔn yɛrɛ de tiɲɛ yɛrɛ la. Tiɲɛ yɛrɛ la légume ka gɛlɛn ni wagati ye n'u sera ka dɔ bɔ a la a bɛ diya anw fɛnɛ parce que anw dayirimɛ de b'a la. Hali n'o y'a sɔrɔ nafɛnw sɔngɔ yɛlɛnen don sannikɛlaw ni feerekɛlaw bɛ ka se k'u banban. Sisan jamana kɔnɔ kibaru a n'a kɔkan kibaru o bɛ lase aw ma teliya la Maimuna Dawu fɛ. Jamana kɔnɔ kunnafoni tɛnɛndon décembre kalo tile 25 san 2023 état-major général des armées ale ye kunnafoniya di jamanadenw ma k'a fɔ ko Murja kan ni ale bɛ nara mara la Bamanciw kɔni ye bingani wale kɛ ka ɲɛsin o ma finitigilakaw sera ka dansiri Bamanci caman na minnu kun bolila k'u kunda nawlena kan o kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ u ni na ani ka minɛ caman tiɲɛ. Ka kɛɲɛ ni tasuma mun wulila Ginekaw ka taji marayɔrɔ la Côte d'Ivoire jamana bɛ na taji litiri miliyɔn 50 de di Ginekaw ma kalo o kalo ni kunnafoni dira arabadon Côte d'Ivoire jabaranisoba fɛ. Jumadon décembre kalo tile 29 san 2023 Iran jamana ye dankari maa 4 ka ɲanamaya la ka d'a kan k'u nɔ minɛna k'a fɔ k'u ni Israël jamana bɛ baara la ni olu ye Téhéran jugu fɔlɔfɔlɔ ye Azerbaïdjan tilebiyan fan fɛ ni laseli ninnu kɛra agence de presse de l'autorité judiciaire fɛ. Israël finitigilakaw ye mugujugu jigi sud du bande de Gaza kan jumadon décembre kalo tile 29 san 2023 o hukumu kɔnɔ agence de l'ONU mun bɛ maa minnu wulila ka bɔ Palestine kaw fɛ olu dɛmɛ y'a yira k'a fɔ ko Sahali ye mugujugu ci u ka convoi dɔ la mun tun bi ka na dɛmɛ di ni maa kofɔlen ninnu ma nka maa hakɛya min ni tora a la u m'aw fɔ. Ni ne tun ye aw ɲɛ garisɛgɛ ye an ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmajɔli la aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.